ko maya be minan fila kono balmaya ani adamadenya ni kelen bina sitane bo o jorota o kuma la samplel baga nan la yel baga amunu ban la jen fandan nan be fe anga foli ba yo depuis o sigaro la nya ka kuna foni o wakati sele mali kuna foni tele jabarani kan ayo bismillah nga finitigila ka koni olu bina jangono kera ndenen temene lelew ni tesid che obe ansongo marala mogota ani kele olu koni bonana ununa mogota ani nani olu banana mogo segimbo olu la olu koni banane do kosobe mogota ani kele olu tunendo foni wakati na ta ramadan olu la anga mobile fla olu koni chena bogo anga finitigila ka koni galo ka sekeli bla senga pour que nya biseka soro ninkola tokomina ba fila ani mugan wakati bana mun wulino no jien kono na bebo kalama no ye corona virus na sera nga jamana kono ya no o la kumbeli toko ma no ye nuna datugulu ni teka ko safina la wi op mala sa nga ministry mun nyachino no kenya ma o yo mugala wili jona kase kaina marala kata ula famia toko mina ubesega o ta bala jagulu mun dabolo no foka ben kama malido ni nyonja bi muso taraka do kono na la o kera anga ministry koni fe ministry mun nyashino no muso ni demsanuma no ministry to ko bintu fune samake ale kenenga lainite ministry ma ga chidengu me keneka ino ambassade de Suède fana ga chidengu me keneka o yoro laino ameta kokan kibarula ameta Congo kaufi Congo faba mbe no Kinshasa tarata do so madafe ji cheni gay no kosobe fo mo nani nintorala amta korwar kaufi ka ministry nyama mi gumbe no Ahmed Bakayo na lendana aleka janaja o kum kana apme jekulu mina no jekulu togo eko RHDP olu koni ta sibla ta kasi ama ko lu ga jekulu dana ma ba de kundu Ahmed Bakayo ka o janaja o kum kelen konona la segoni dongoti la ma ko lu fena bina le ta sibla ta ka ka Ahmed Bakayo fure segere o bina damne bi nega kanyata ani konondon wakati fo keneboda o wakati segoni dongoti la ma munu nyo ye farafina segoni dongo tikilama bala ali farajala ere segoni dongo tikilama bala oye mogo munu nye ode Kofi Olomide kabo Congo Magic System mogo kabo Kodowar dugu ere konona la Sidiki Jabate kabo anga faba konona la Alpha Blondy kabo Kodowar dugu ere konona la Maître Gims kabo Francis dugu konona la Fally Ipupa kabo Congo dugu konona la kana akunche ni Charles Benoye no ere be Kodowar dugu konona la ino Mali kunafoni jabarani laiba amba fo aka lajali o nyumala ninde kunya ka wakati kunafoni ay ko lasa ma denga na balmake Amadou Samba Gisefe aw kambe anyo